Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn aw ni ɲankuma kabini i ka dɔn yan fɔ aw sigiyɔrɔw la k'a fɔ aw ye aw ni ce aw ka sigida waati kɛcogoyaw la Jakarija Keyita Parisa ko ni ko t'i la n bɛ Ala tanu denbaya bɛ di i yɛrɛ don Ala ne ko n b'a fɛ k'i ɲininka i kun taara Kayi wa Sikaso wa Segu wa Mopti wa Kidali wa i taara diɲɛ région jumɛn na ka taa seliba kɛ yen o fɔ limanaw ye fɔlɔ bari maaw ko k'u fama ma ayi n'a bɔra Bamakɔ Soda Ɲare la n bɛ ka bɔli kɔ dɔrɔn dɛ Jakarija Keyita kamalen depuis kɛla k'a da ka seliba kɛ Bamakɔ ni y'a fɔlɔ ye Ala ko bɛ koyi wa n yɛrɛ ta fɔlɔ ye nin ye n yɛrɛ ta fɔlɔ ye nin ye maa nɔ tɛ tere Ala ka nin k'a laban ye Ala ka nin kɛ laban ye ya Rabbi seli o seli an ka taa n'a so n'o tɛ an minnu bɛ taa seli k'an ka dugu la ɲinɛn ta an ma gu foyi sɔrɔ seli la gu kisɛ kelen ne yɛrɛ t'a dɔn ne y'a saga sogo de dun wa ne y'a sɛ sogo de dun wa Ala ne kɔni t'a dɔn ne y'a fɛn o fɛn dun kamalen maa nu ni yɔrɔ min ka digi Bamakɔkaw la koyi an ka dugu seli ni Bamakɔ seli tɛ kelen ye dɛ ni yɔrɔ min ka digi Bamakɔkaw la dɛ mun bɛ tile 15 de kɛ seli la ka kɔn seli ye tile 15 seli tɛmɛnen tile 15 kalo kelen n bɛna min f'i ye anw ka burusikɔnɔ dugu anw ka seli particularité ye jumɛn ye min tɛ kɛ Bamakɔ yan n'o bɛ kɛ anw fɛ yen dɔwɛrɛ tɛ Bamakɔ yan seli la n'aw taara selikɛnɛ la n'aw nana a bɛ saga faga a banna n'aw ye saga faga a bɛ sogo jeni ka sogo ɲimi a banna halo sogo jeni halo sogo yɛrɛ ti mɔgɔ yɛrɛ a tɛ mɔgɔ yɛrɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu si ma janya kosɛbɛ appartement olu bɛ taa yen minnu bɛ yen e ko jɔnni denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu si ma janfa kosɛbɛ olu bɛ taa appartement la kɛ e tɛ ɲɛdɔn ja o jumɛn n ko seli ye tile 2 ye dɔw bolo seli fɔlɔ bɛ kɛ muso fɔlɔ fɛ yen o la so ye seli dugusajɛ o bɛ taa ka appartement o tuma a ye musotigiw ka gundo da kɛnɛ kan bon kamalen ni anw fɛ seli don n'an bɔra seli kɛnɛ kan n'an ye sagaw faga an minnu ye si kelen ye n'an ye filan ye anw bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ guaba kelen kɔnɔ ka taa an sigi ye kamalen wa an kelen-kelenna bɛɛ ka dumuni bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na yen de guwa bɛɛ an b'a fara ɲɔgɔn kan yen de an bɛ jɛ ka dumuni kɛ yen de kulonin ka yɛlɛ carte jouer tanga cun ko n ka cɛ n ka cɛ misigi b'i lamɛn ko n ka cɛ k'i yɛrɛ kɔrɔbayara ne ko cɛ ko fa yɔrɔ de ko cɛ an bɛ setuba ɲini waati min na n'aw y'o fɔ n'aw kɔntana aw bɛ taa butigi la boisson muguni bɛ yen kamalen duuru a b'o san ka t'o dafara k'o kɛ ji la ala so ka di koyi boisson muguni bɛ kɛ ji rɔ fan bɛ sigi yɔrɔnin k'a la fo b'a nɛ yɛrɛ ɲɔgɔn na ko ne ta bilen ne ka ta kan bon anw ka seli bɛɛ de bɛ kɛ o cogo la wa su b'a ko a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛrɛ lɔ bɔlɔni bi dɛsɛ a ko ka bin sera fɛsi mɛngile jɔn bɛ se dɔnna ni jɔ ye anw minnu bɛ duguba kɔnɔ dɔw b'u yɛrɛ lafili a ye bɔ an famana dɔn ma anw filila kɛcogo ma nka baara bɛ taa se niveau dɔ la duguba kɔnɔ maa ka samara bɛ tigɛ n ko muso dɔ bɛna bila o kun na ni muso dɔ bilalen kun na n ko o kɔrɔ k'e de ɲɔgɔn den muso dɔ bɛ bila e kun na kamalen ka musɔrɔnin kelen don i camancɛ rɔ kɔmuso yɛrɛ b'o kun sama a b'a jigi ten a ka haramu ko ka di tɛ ni seli bɛ ban don min na an bɛ wari fara ɲɔgɔn kan anw ka dumuni duman ye makɔrɔni de ye kobeli ko cuwa de ye ko kobeli an b'o dafara k'o kɛ taraw k'o kɛ jiguni rɔ kamalen an mago tɛ sogola la an mago tɛ jɛgɛla la wa tigɛtulu ye sugulu ye i bɛ sugulu dɛsɛ a jukɔrɔ ka haramu kamalen ko limana bɛɛ sanbɛ batigiya la kɔrɔtigiya la dentigiya la san ɲɔgɔn 100 an ka jɛ k'o seli an bɛ i ka dugawu kɛ an ka tabaw ye ala ka yafa k'u ma k'u kayɔrɔ suma an minnu bɛ yan ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don makɔnɔ yarabi an bɛ cakɛda min na n'o ye tam télévision ye yarabi ala k'a jidi ala k'a ɲɛmɔgɔw jidi ala k'a kɔmɔgɔw jidi hɛrɛ caman bɛ ala bolo ala k'a don tam TV kɔnɔ
k'o an fɛ yan Ala sɔn kamalen i ka dɔn maakɔrɔba tɛ yan Ala sɔn an bɛɛ ye sifin de ye Ala sɔn an bɛɛ ye denmisɛnninw de ye Walahi kamalen an bɛ Ala de deli maakɔrɔba si bɛ Ala bolo Ala k'o di an ma Ala sɔn ɲɛmaaw hakilina ɲuman min bɛ u la ya Rabbi Ala ka dɔ fara hakilina ɲuman kan Ala sɔn baara ka kɛ a kɛcogo ɲuman la Ala y'a limina Ala kamalen n'i y'a tatɔ ye sisan kana segin fiyewu a bɛ Ala y'a minɛ parce que seli ɲɛkɔrɔla la ni ɲɛmaaw hakili tora aw la k'a dɛmɛ a ye taa seli kɛ ni nin ye nɔgɔya la ne b'a fɔ ko Kulubali tɛ Batarama ye ne min ye nin tɛ Baramakɔrɔ mɔden ye nin ye Baramakɔrɔ mɔden Kulubali a bɛ fo dɛ Kulubali bɛ fo ko bɛ dɛ a ka haramu e de bɛ taama ka don e la bukɔrɔ e bolobaatɔ bɛ bɔ f'i bɛ to k'i kɔfilɛ ni t'i wele a ye bɔ kana jigin a la a fa tɔgɔ ko Abubakar Sidiki i Abubakar Sidiki tɛ dennankolo ko i tɛ jɔn ka n yɛrɛ fɔ dɔɔni a y'i yɛrɛ fɔ safɛ o de la ne yɛrɛ fana bɛ tugu kɔ ɲɛma e jɔ i bɛ ka taa ni sira min ye o to yen kamalen an ka taa ni kunnafoni ye kɛnɛ b'i bolo Cɛtigi Turama Kamale foli dilen kɔfɛ limanaw ma min ye baara ye Abubakar Sidiki Sanogo an bɛ don a kɔnɔ Kamale ne kun tɛ dɔn ko an bɛ ɲɔgɔn ye n ka nin fɔ i ye n y'a f'i ye ko Bɛlɛdugu bamananw y'a fɔ n ye Bɛlɛdugu ko nata bɔra ka gere ku bɔra ye Kamale yɛrɛkun sɔrɔ fana man dɔgɔ sɔrɔ lɔ Fasiridi Ba ko min ye anw ka jamana ɲɛmaaw ye Kamale min ye Kuluba masakulu ni ɲɔgɔn cɛ juma tɛmɛnen k'u farala ɲɔgɔn kan min bɛ na mɛ kalo tile 29 ma san 2026 Fasiridi Ba ko ɲɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen a kɛra ɲɛmaaba ka yamaruya kɔnɔ ni o ye général d'armée walima cɛmancɛ fanga ɲɛmaa anw faso Mali ɲɛmaaba min ye général Asimu Goyita Kamale ko a tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan Fasiridi Ba ko o tɛmɛnen kɔfɛ min ye gouvernement ɲɛmaa premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga Kamale ko in kɛra bero ale n'a ka cakɛla bɛɛ ɲɛna n'o ye gouvernement maa kelen kelen bɛɛ Fasiridi Ba ko kɔrɔfɔ kɔni bolila fɛn caman kan minnu bɛ tali kɛ ɲɛtaa la ba Maliba kɔnɔ minnu bɛ Mali yiriwa caman siraw ko fɔ Fasiridi Ba ko o siratigɛw kan minnu ni lakana ye ko da donda a kun n'a ɲɛw cɛ Fasiridi Ba ko o kɔrɔfɔ min bolila lakana kan a yirala k'a fɔ ko Mali yɔrɔ caman bɛ yen Kamale min ye finitigiw ka daga ye k'u bɛna sigi o yɔrɔ caman na Fasiridi Ba ko o wulikajɔw kɔnɔ o kɔni kɛlen bɛ ka tɛgɛ jɔ yɔrɔ caman na min bɛ Mali marabolo ale caman ko fɔ Fasiridi Ba ka kuma na a ko sɔrɔdasiw daga yɔrɔ min bɛna kɛ Abubakar Sidiki Sanogo ko n'i y'a bon dalajɛw lajɛ f'a yɔrɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen bi t'i jɔ hectare 5 la a ko de bɛna taa ni o cɛbɔ fa bɛɛ fɛ a ko o kɔni kɛlen bɛ ka sɔnni sigi yɔrɔ caman kan i n'a fɔ Mali mara yɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Kolokani ale bɛ Kulukoro ale marabolo fɛ Kamale min ye sɔrɔdasiw daga yɔrɔ ye ko kelen bɛ taa sigi ye o t'a bannen kokura min ye Kangaba ale Sɛrɛgili kɛrɛnkɛrɛnnenya na Banankɔrɔ ale ni Kure Male Kamale ko dɔ bɛ taa sigi o yɔrɔ kofɔlen fana na Fasiridi Ba ko o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Ɲamina ye ale min fana ye Kulukoro Sɛrɛgili ye Kamale Ɲaminakaw ko sɔrɔdasiw daga yɔrɔ bɛ taa sigi ye ani kokura tun marabolo min bɛ ni o ye Nara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ale ka sigida min bɛ ni o ye Murujan ye Kamale ko sɔrɔdasiw daga yɔrɔ bɛ taa ye kokura ani Kajana n'o fɔra i ye bɛɛ a fɔ Kɔlɔnjɛba anw ka kalo yira dugu min filɛ o ye Kɔlɔnjɛba ye marabolo dugu min bɛ ni o ye Kajana ye Kamale ko sɔrɔdasiw daga yɔrɔ dɔ bɛ taa sigi ye Fasiridi Ba ko o tɛmɛnen kɔfɛ Sikaso marabolo la yɔrɔ min bɛ ni o ye Kiɲa ye Abubakar Sidiki Sanogo ko sɔrɔdasiw daga yɔrɔ bɛ taa sigi ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Kayeba Jabate donda kelen ni bɔda kelen Kayeba Kamale kɛrɛnkɛrɛnnenya na dugu min bɛ ni o ye Jɛma ye ko sɔrɔdasiw daga yɔrɔ bɛ taa sigi ye kokura dun Fasiridi Ba ko o tɛmɛnen kɔfɛ min y'a laban ye o de kɔni ye Sikaso ale marabolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na Yoro Sokaw fɛ yen a ko min ye sɔrɔdasiw
sɔrɔdasiw dagayɔrɔ ye ni olu ka kan kwalen ye kamalen ko a bɛ taa sigi ye fasɛde b'a ko n'i ye nin kan ninnu da k'a lajɛ kamalen ko a bonya bɛ t'i jɔ hectare 5 la a ko n'o kɔni kɛra bɛɛ min kɔni ye jamana ale yɔrɔ caman fana bɛ yen da don bɛ minnu na nka tigɛ ko ni nin sin bɛ u la min kɔni ye sɔrɔdasiw dagayɔrɔ ye kamalen ko bɛ n'a sigi Mali donda ani bɔda seleke naani ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye lakana ye o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o bɛ se ka sabati Mali fanda ani naani bɛɛ fɛ fasiri ye nin ye kamalen kɔrɔfɔ ka jan y'a bɔsi min ye bamada.net ye k'a bɔ o sarɔ kɔrɔfɔ filɛ a banna ko Asimi ni cɛ sɔrɔdasiw ni cɛ a banna Mali gouvernement aw ni ce haramu bɛɛ la nin yɔrɔnin bɛ fɔ aw ye dɛ nin yɔrɔnin bɛ fɔ dɛ yee an bɛ nin fɔ aw ye ka nin bɔgɔrɔ dɔn a ka fɔ k'a bɔgɔrɔ dɔn ka haramu armée kamalen ninnu kan ka fo non k'an bɛ garde-à-vous la an bɛ garde-à-vous la ka haramu an bɛ garde-à-vous la wallahi maa telima de la garde-à-vous bila man di n'o tɛ maaw b'a fɔ ni yɛrɛ tora ka fɛn fɛn n'i tora k'i bolo kɔrɔ da o kana na kɛ maaw kɔnɔ k'i bɛ ka yɔrɔ jɛ kɛ ne ka ne maaw ayiwa baasi tɛ o bɛ dɛ ala i la dalo kɛ cogo dɔn dɛ n dalen tɛ sela maa ma bi kana kɛ dɛ n tɛ se maa si ma bi tabarikala bi kɔni n bɛ taa ni n ka kunnafoni ye n tɛ dɔn maa gasirɔ n'o tɛ n tɛ maa tuwa fɔ i la yafa min n'i kɛ k'a deli un fɛ o bɛ bɛn ni ɲɛ kelen bɔ ka haramu kamalen baasi tɛ tabarikala Jakarija Keita ne filɛ u y'a fɔ bamanankan na o ko ni cɛgana presera denko kɔrɔ k'i ka muso lasiritɔ dɔ furu sɛbɛnnikɛla i k'a dɔn min ye bamada.net o kuma na ko an bɛ don min na i ko bɛ yen fɛn min ye faama k'u bɔra ka i ka dɔn wuli ka jɔ belebele dɔ kɛ i n'a fɔ i bɔra k'i dabɔ o kungo kibaruya la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka taa ɲɔnɔ dugu i ka dɔn malo dugu ɲɔnɔ e ko ɲɔnɔ masurunya dugu dɔ bɛ yen ni i ka dɔn o ye Tisana ye Tisana an ka sɔrɔsiw ye wuli ka jɔ belebele dɔ kɛ wuli ka jɔ min n'a barika sɛbɛkɔrɔ bonyana Tisana a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko i ka dɔn an ka chef d'état-major général des armées k'a kɔni y'a jira k'a fɔ banbagaci maa caman o de kɔni bɔnɛna u ni na ɲɔnɔ marabolo la i ka dɔn Tisana sɛbɛnnikɛla kɔni ye a ta ni ka a lajɛ donc ala an ka sɔrɔsiw ka munumunu salo senfɛ opération de sécurisation du territoire national ale k'o baara tɔ sen na sɔrɔsiw y'u t'o la i ka dɔn dugu dɔ bɛ yen ko Tisana bamanciw kun kɛn bɛ ka t'u dogo ye wale ka yen kɛ o ɲaga dayɔrɔ ye comme sɛbɛnnikɛla ka fɔ la n'o ye bamada.net ye a ko i k'a dɔn anw ka DIRPA ka kunnafoni dila a ko i ka an ka sɔrɔsiw y'u tɔmɔ salo de la jumadon mɛ kalo tile 29 comme i ka dɔn jumaseliw tɛmɛnen Tisana comme an filɛ ka taa bɔnɛ tasuma jigin ninnu kan sɛbɛnnikɛla ko ni a ta ni ka lajɛ Tisana ani ɲɔnɔ dugu cɛ kilo 14 bɔɲɔngo a bɛ t'i jɔ o la ko jɔn ko ala an ka sɔrɔsiw ye farapu min kɛ k'a kɛra farapu de ye min bɛ wele ko i ka dɔn mission de reconnaissance et de sécurisation k'a kɛra farapu dantɛmɛ wale ye k'a ɲɛsin banbaganciw ma u yaara la de ni sɛbɛtigɛ da haramu ni diɲɛ fara i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ka fɔ cogo la a ko ni a ta k'a lajɛ o fagalen dama kɛ o ma ko ye kamalen u bolominɛ caman bɛ yen kamalen o bɔsira u la o fagalen i ka dɔn caman taara k'u ka minɛnw to u ye ɲinɛ minɛnw cɛ de ni k'u ka bolokɔnɔfɛn ye kamalen matériel caman bɛ a la n'i ye o matériel ta k'a lajɛ Jakarija Keita a fɔ min ma ko matériel de communication i ka dɔn ni o ye u bɛ kuma ni matériel minnu ye kalekiw walekiw téléphone kamalen i ka dɔn nin caman ba den de sɔrɔla u kɔ u fagalen kɔfɛ kamalen o tɛmɛnen camionnette dɔ tun bɛ u bolo u ka déplacement kama u bɛ taa yɔrɔ minnu na o camionnette i ka dɔn o minɛna kamalen i ka dɔn gira par balle terroriste b'o sɔrɔ cogo di sa min kɛ fɛn min bɛ ninnu bolo gilet tɛ euro nafila ye terroriste ni gira par balle n ko gilet ye nafila ye n y'a to ala n'a kɛ kamalen e mun ka marifaw ye n'u ye kɛ walahi n'u ye ni marifa ninnu de tun bɛ di donso denmisɛnninw ma fɔlɔ la k'u ka taa sogo faga barika bannen ninnu
Sɛbɛnkɛla ko a ko n'i ye Atani ka lajɛ fɛn min i k'a dɔn min ye équipement logistique fana yera ni maa kofɔlen ninnu bolo comme i k'a dɔn a minɛna u la u fagalen sɛbɛnkɛla ko n'i ye Atani ka lajɛ fɛn min ye anw ka armée a kɔni bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri fɛn o fɛn na a laɲini i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ jamana in bɛ se ka lakana cogo cɛ ɲuman na cogo min na ko n'i ye Atani ka lajɛ fɛn min ye chef d'état-major général des armées général de division Élisée Jean Dao kamalen a y'a jira ka kɔrɔfɔ kɔnɔ ko dɔwɛrɛ tɛ ko ye fɛn min ye i ka turupu min bɛ terrain kan pour que ka lajɛyali de kɛ ka bamaciw dagabilen sama ka bɔ an da la fɛn min ye DIRPA n'o ye i k'a dɔn sɔrɔsiw ka kunnafonidiso ye ko an bɛ yɔrɔ min ko bi olu de ye kunnafoni jɛlen n'a kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye olu de y'a ta ni k'a da diɲɛma kulo kan donc ala an ka sɔrɔsiw i ka la tisa na pour ye victoire belebeleba de kɛ k'a ɲɛsin i ka dɔn bamagaciw ma u ye bamagaciw fa cogo min na u taatɔ u segintɔ u y'u fa o fa cogo de la kamalen i k'a dɔn fasere a bɔra Bamada Pointe kɔnɔ élection mɔgɔw bolonɔ bɛ sɛbɛn la k'u ye bamagaciw sɛlɛtigɛ da a ka kɛ ten a banna ala ka nin kɛ ɲɛtaa ye kamalen n'an ka cɛ ka dɔnkili da i ye Dabara ala Dabara ko armée Mali ye marifa de ta u dun tɛ kɛlɛ kɛ fo sabu tabarikala a ye dugudenw ye o dugulen ti kɛlɛ fɔ dunan ye ni tiɲɛ ye nin ye Dabara ka dɔnkili de cɛ e yɛrɛ kelen ko ne ma la ne Dabara tɛ balima ye o Dabara de n ka artiste préféré ayi ça fait kana nin ɲagami sa n ka artiste préféré de to yen bɔ o ko tɔ bɛ kɔnɔ ko tɔ bɛ to yen ko tɔ bɛ to yen c'est mon artiste préféré ayi bɔra ayiwa n'o tɛ min b'i ye kamalen mɔgɔ ma deli ka Dabara n'o ye o b'o k'i kan ayi dɛ i kɔni ka Ala deli o ka kɛ k'a sɔrɔ k'e bɛ ka wari di Dabara ma i ye Dabara ye kɔni n y'a ye Dabara ka jan ni ne ye o tɛ maa min jɔlen don ye Dabara ka jan ni ye a ka bon ni ye n'o ye maa min jɔlen don ye a kunkolo kwalen don ka tɛmɛ a kunkolo bɛ ye kelen wa a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ko B mobili sumalen dɔw b'a bolo kabako don dɛ kamalen ala y'a cɛ sɔn dɛ i b'a dɔn min ye Dabara diya ne ye Dabara yɛrɛ de bɛ maaw yira ko hɛrɛ kɛ ni artiste ye a dan to yen n yɛrɛ b'a kun wari bɔ k'a di animateur ma o joli kɛra n na n yɛrɛ Dabara ka wa kelen di caman o kɛra yanfan fɛ ye kuma banna o kɛra la Maïssata Sabala nɔfɛ kuma banna o kɛra dɛ ko bɛ dɛ tabarikala artiste animateur sɔn la Dabara caman ca dɛ caman na ko n'o tɛ artiste ka wariko a dɔw ka wariko kɛlen ko suwa a filanan ye Jɛnɛba Sɛki ye ala Jɛnɛba Sɛki tatɔ ma ye a natɔ ma ye n'o y'i sɔn kabako don an ka taa kunnafoni ye a bɛ bako kɔnɔ ne ka maaya kɛ bisimila amale Bɛlɛdugu bamananw n'a fɔlen don Bɛlɛdugu u ko an da ɲɔgɔn fɛ k'o bɛ nkalon kɔrɔ bɔ Abubakari Sidiki Sanogo min ye an ka faamaw ye bisimila wolomafini tabaw kamalen ko nin y'u ka ɲɛmaaba état-major général des armées a ka bataki ko a filɛ kokura fasiri de b'a ko jɔnko ala a ko nin diɲɛ laban tile min filɛ Abubakari Sidiki Sanogo ko waati bɛɛ lajɛlen la binganikɛlaw de bɛ wuli wulikun tɛ u la taayɔrɔ tɛ u la kamalen dusukun ɲuman tɛ u kun fasiri de b'a ko n'i y'o siratigɛw lajɛ a ko min kɔni ye an faso Mali ye jɔnko ala an ka wolomafini tabaw Abubakari Sidiki Sanogo ko waati bɛɛ lajɛlen na ko an k'a fɔ tare a ko barisani fasiri de b'a ka kuma na a ko a y'a ta ni k'a bɔ da sanuma na min ye sɔrɔdasiw olu ka ɲɛmayaso ka bataki ko kuma na a ko Mali marabolo yɔrɔ caman bɛ yen Abubakari Sidiki Sanogo minnu kun kɛn bɛ maajugu dagayɔrɔ ye k'u y'a caman filenkolon ci ni k'a da kolon walo fasiri de b'a ko i n'a fɔ Gawo ale marabolo kɔnɔ i n'a fɔ Mopti marabolo kɔnɔ kamalen Koro ale n'a lamini yɔrɔ caman k'u y'a caman filenkolon ci ni k'a da kolon walo
atele ba ga kumana ako halibi alishini ako wa marabolo yoro do fona be munu ye murujaw ye fo ka ta se labisanga kamale ale ni seku ana laminu ma ako jongo alaminya nga finitu ye ani fo ka ta se urisi ale ga kelekede munu be nga andema kungola na be fo ma Africa corn asele ba ko oluko ni nga tigede nyama kono ako mali marabolo yoro chama mbe afla boda chama mbe bajugu kungembe kadaga jugu kise blende takasigi dugu munundala ku ya bela jele wuli kabo udala wa chama mbe ubenga majugu dedende asele ba ko majugu ko ngembe ka bolif sani tamaye ako baresani mali yoro chama mbe ni yanga finitugu ye akamale ku kembe ka seba ya soro majugu ka yoro chama na ko mayere bisiga ka chama serewe ka sababu ya ke wati bela jele la ku ko ni tiwana kiba yanga finitugu de biseba ya soro bataki bo no ye finitugu ka nyama so ka kunafonu ye kiba ye ka foko tare jongo ala ko wuli ga jo munu vle ni ye kama le kwa nga soro da su seba korafo bismillah azir vle ni ya bo shiga bo malijati sara ko barikala malijati ambe fuli dama jakar jaketa ambi yele seba korofo fasile ni bora kono ibato ngata naye fa min ni fasile seba min bulo abi wole ko le surso ikado asebe koro kumana ako ikara pour trafic de produits stupéfiants et transport illicite d'armes deux individus capturés par les linières de Kinjambugo Asirika bako ako ikara ka Kenya ni amero na ko be mi fenjugu ikara olu talela ka do anga jamana kono sira chejugu fe marama fe dori sira chejugu fe anga jamana kono fe mi nye Kinjambugu ka o ikado uka police la ka o eko uma utigada maba kule fla kanwa singela ko ni ataninga alaje fe mi nye Kinjambugu ikara police o kelgere la commissaire principal Jibril Nyambele ikado anaka chedo eko uma utegeda igara maflying kanwa maflying Johnny MC atoka damane eni jamu damane se asibe sambisama anisa nani ikado ominena AS amre alesibe sabina nina ikado aleminena sanamnyela ko ni ataniga alaje ni manu nu wela umina chode ajirala ka fo afrikalo kile mugatemene ikado wati mina Kinjambugu police so buka operation na wala kama salo ke kana ye ka fo amle mafla be sikana mawdo do mafla be dibdibni mawdo wolilla amle ikado okera wati mina ibe odowa 7h du matin nyato patrouille me sena wati kahramu Kinjambugu police so 7h du matin azro patrouille nyamala ni sende delenga akura kadi kuyi no sunu ko jawaji Kamale ngela ko la nene police ti baraka Johnny safuru lai amun bugo ni ka to kele ni ne so ne ma ay soliga wullo ki bode yebi suna ay kamale amena fana revie tangi ko ikmo soliga wulga leçon ta soliga wulga manga gele ayo tekele tukodi ngam mo soliga wulga leçon ta ma ne mo ti soliga wulde aya ba makure bi aya ba jite kubele so ngala ko ni ataninga alaje so ni Kinjambugu kare ko nawla unana beneni che fly no NC and ISA kamale unana sura mumbe ubolo 20 boules de produits stupéfiants kamale ikado koli demuga nyato alamo wallahi wonni fane ko meno numbolo wa ni le rado wa kush kushi ne dinga kushi wa aje jewani mbeke nungoro ke nyato ala mi fendo te kuwa ake nungoro ka sama ni mu bloquer ay bo kushi te bloquer leke ni kushi mi be nye tane kamale boso de dogo jubi mi ko fore mu kana ndi ngoro mo de kana ke kamale ni ntimi yakwe dole kamale
parce que gaba ko ako ikado o patron kele 7h bolé ko fa Allah 13h wati no ne ga kanyata ani sabai amle o dongele na de o yuto mun salola kana ikado ASC ikado alefana maye ikado pisule artisanaux o nani o be apolo pisule feretaw amle ikado pisule mun amuliro lo kusube amle o be apolo ikado abeka u feriro nyini amle o yuto da alefana ka amle ko be ni mafla amle u ko ne bele jelembe ikado fintigila ko buluka la kritikila mo ka buluka ya minye ikado kenya bu police ka wuli ka jola ko ni mafla ku be kirika bolorika ambe do fasale kamale madame Sissoko bolo no be ala ko ni majugu fla ko ni minna ka bo an sengoro folo ni watina Allah ka haram no o tisi kan ko nna bla wa e ma famu e ma bolo be femino eki ni bolo be ni na e be nyina nungo nunu ha nun ti barake koy ibe minu kolen jereni kile kuru kara be ute tayoro la ute mo ka chila ute foi langa umo ti sa ni na nyono dodo itu ye ka mineta ka bla minen ngona umo ti sa wa mo ko mana jo jien fe o fe ne wa soro wa jini do rebe kama lulu ba te da tijigi me tamme asida dugu mana je ko mta bara rolo me ko le fina sarike bamako ya ni de ya la be business la bo business du laba MCA do de business laba ya association ni association laba ni MCA association président mais MCA de la o du ma do ko mala le ni be do MCA ko na asebe ni be de ko ni ne à l'abri de la prison asebe ni be ni be bo asebe ni do ko la prison est un don de Dieu ala munu be o na voga mo ka yelo la ne teri chamante de ça fait e muna ne asabani on ga yere de blasira ka o yere blasira ka o la de e ka fo bo ra ka no bani dume ko ni bi do ko musulmani me machine te bunya walma ka ikado machite bunya kasola doma ake machite sayama kasola doni ni be bo asabani do ko kaso ye ala ka fendi lady ima sari igasike be do ala de ba sababu ya ala ka nani ngarri ga damu ala ka ankisi ya rabbi munu ba kono ala ku bo ku nyuma mbo kana usumo ya rabbi Abubakar Siriki sanu ne bite kunu kaso era tere halik nga fiye burusu kuna ko kuma na bigi wele janga ebni kile ba ya fa yini bala ya nga suku ma do be kaso la jonko ala olu ye mawe mamunu angana nyogon nege erreur de UC erreur mena masonga do ka baro bi mais ni ko kele de ase kaso la ya ala nini masonga ya baroke ntale kasola ino na ye baroke an kumana akonema nyani na ngo muyesea ako ko wallahi ko juene alesea ngo chukudi awonu dona ngo bo jene fo kale to chantier la patron na na chantier visiter wa so lebe sans faire wa so lebe ba ku wa so lebe sans faire quoi ça veut patron na muso ni chini nana kana ubuna kana chantier visiter donc patron nana kale nyini nga dron ko che kima baraga bide ko ne nyama sima muro kelen dron ne dala nena ole kale ko jabi kanye ale sina ko jabi ni damango yayi o ya le jabi to ale sina ki koka abulo ko chale de do ko tifo ko nyara betike tike chantier tigire ka tifo ka nyara betike tike ay abulo ko chale ne na lenu wallahi o de ale sey ma nyam fama fara ñu ngay delike ya famu no ga do na la ko ni alhamdulillah akaketi ba le jarab mo ko de awa bi de la na le tinti ke ni ta na je ko ye ko la ba ko se de ko la ba do we ça fait mina nyama wele Abubakar Siriki sanu wele ne be fe ka chi ala mo ba do sisi fe sigato la kinyedo sanu o mun to nyaleti afu ye ko
u ka taa kaso la ni min ta bɛ kaso kun bɔ u ka kaso kɛ ni min ta tɛ kaso kun bɔ ko bɔ ka bila ka taa ɲɔgɔn na u ka taa furu dɔ bin Sanogo kaso man ɲi Sanogo kaso man ɲi ko ɲuman tɛ dɛ ko ɲɔgɔn tɛ a ka gɛlɛya gɛlɛya n'a fɔra ka taa kaso la 240,000 kunkɔrɔ bon a bɛ kɛ cogo di mais i kan ka taa o d'accord mais a ka lajɛ n'a ye foro bin samiya kelen a bɛ 240,000 sɔrɔ a bɛ se k'o tigi wele k'u ka 240,000 d'a ma fanga yɛrɛ k'o tigi wele k'u ka wari d'o ma cɛ ka baara kɛ wallahi dakan baara tɛ wa ala k'an kisi dakan baara de don Fasiri Sanogo fasiri sɛbɛn an bɛ don a kɔnɔ bisimila kamale Bɛlɛdugu bamananw n'a fɔlen don Bɛlɛdugu kamale ko n donna maa ta donbaliya ka fisa ni a ye nin fana ye dɔnnibaa lankolon dɔ ye tun n y'a to ngalama dɛ o bɛ rɔ dɛ o de y'a mɛ kɛ dɔnnibaa lankolon dɔ nka a bɛ sigida min na an b'o to yen bisimila an n'a to a to yen k'a jamu to yen ne tɛ maa bɛɛ tɛ nin dɔn awɔ aya baasi tɛ nka n'i y'a fɛ e kɔni b'a dɔn bisimila kunnafoni sɛbɛn filɛ fasiridi ba ko nin npogotiginin min filɛ kamalen a bɛ fɔ a ma ko NC fasiridi ba ko NC a dagayɔrɔ bɛn bɛ Bamakɔ Sudan ɲare ma Abubakari Sidiki Sanogo a ko a ye wuli ka jɔ kɛ ni ka dɔnnibaa dɔ sɛgɛrɛ o Bamakɔ dugu kelen rɔ fasiridi ba ko dɔnnibaa a kɔni jɔ a to n bɛ dibi rɔ kamalen a kɛ mɛ ST fasiridi ba ko ni ye nin wuli ka jɔ nin lajɛ a ko bi n'a ka biya kɔni na fasiridi ba ka kuma na a ko min ye NC ye ko nana laɲini min kɛ nin dɔnnibaa fɛ i b'a dɔn wa o tɛ dɔwɛrɛ ko ye a ko ne kɔni mago bɛ furukɛ de la a ko waati bɛɛ lajɛlen la maaw bɛ bɔ ne nɔfɛ k'u bɛ n furu nka ne kɔni t'a dɔn min bɛ tila ka bila a rɔ a ko Faransikaw kɛrɛfɛ tɛ Amɛrikɛn jamana maaw bɛ a la wa Mali yɛrɛ kɔnɔna jamana caman bɛ yen maliden caman bɛ a la a ko kabini ne sifin a ko cɛw bɛ bɔ nɔfɛ waati bɛɛ lajɛlen la wa n'i y'a lajɛ a ko ne yɛrɛ fa du kɔni kɔnɔ ne de kɛra musoman fɔlɔ ye woro bɔra min nɔfɛ nka ne tilara ka kɛ musoman laban ye bɛɛ lajɛlen furula ka min to yen hali bi hali sini ne bɛ faso la ne ma furu ban a y'o fɔ Morikɛ a fɔ a ye ko cɛ sɔrɔla n'a kɔni bɛ yen a fɔ a ye ko cɛ sɔrɔla n kɔrɔkɛ bɛ a lansini balomuso t'a bolo kelen n y'a to ala mɔ a b'a ɲini a bɛna suwa de kɛ o a bɛna suwa de kɛ lansini balomuso t'a bolo MC kuloma jɔ a fɔ kelen a tɔgɔ zu min bɛ k'an filime muso tɛ bolo zuwa o tɛ fila ye ayi zu ma don kuma na fɔlɔ sa kana zu don kuma na sa laɲini bɔlɔ kɔni o bɛ kuma sɔn k'a dɔn kuba muso tɛ bolo n'i ma ɲɛ kuba ma muso ta man di kamalen mori tɛ dɔwɛrɛ dɔn kuba n'i ma ɲɛ o ma o tɛ fɛn da bon Gawusu n t'a dɔn o ta bɛ peut-être la ani cɛ tɔgɔ bɔra kɔnɔ Dex wa n t'a dɔn Dex de est-ce que fɛn t'o fana bolo ne ma fili fɛn t'o fana bolo sara kɔni dɔ bɛ sɔrɔ bolo parce que o ye diinɛma ye n'o tɛ cɛgana ka ca yan dɛ cɛgana dogolen caman bɛ yan dɛ ale fana dun ale fana dun min bɛ video tigɛ ka bila dɔ in kɛ m'o ta mɛn fɔlɔ an kan ka min tigɛ min bɛ video tigɛ ka bila min kan ka ci ale m'ale fana ta mɛn ma t'a la ni fɛn bɛɛ bolo ma t'a la ni fɛn bɛɛ bolo o ma ni se i ka ala k'a ka na k'a bɛna bila a b'a ɲɛna ta cɛw la an ka taa fasiridi b'a ko a ko waati min a sera ni Morikɛ in ma kamalen a y'a ɲini Morikɛ fɛ ale kɔni mago bɛ furu la wa ale bɛ fɛn o fɛn ɲini ɲɛnamaya in kɔnɔ o de kɔni ye cɛ ka sɔrɔ cɛ ɲuman ni cɛ jugu mago tɛ kɔrɔ fasiridi b'a ko bi ma dugujɛ ko ye n m'a f'i ye n ko tile ma bɔ Bɛlɛdugu dɔ bɛ bɔ Zaba sɔgɔn na wa a ko a ye nin fɔ Morikɛ ɲɛna yɔrɔ min nɔ Morikɛ y'a fɔ baara banna n'i kɔni mago bɛ cɛ de la i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a ye nafolo musaka dɔ fɔ muso nin ɲɛna ni o ye NC ye NC k'o ɲini ko kana n'o ye joona kamalen i b'o nafolo da dɔn wa nafolo bɔko fɔlɔ a ko 25,000 kamalen o ye baara kɛ o ka taama minɛ sisi ma bɔ NC n'a mɛ tun a ko NC ma ko saraka dɔw de bɛ olu ma bɔ ko NC ka fɛɛrɛ kɛ ni ka 30,000 fara ɲɔgɔn kan NC kana ni o ye nka o ɲini na o tɛ dusu wa o bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka laɲini ka sabati
sabati ako NG nana no nafolo fana ye kama le be bo min ngala madde morige nana yira NG na anga bo klifelaro ni fitiri sera fitiri ni safo ni nyanje ibi to kana yiri do be mulo ko to bi ko bule ye bi ko aka haramu soya faso de nyumanu musomi chavila kono la fili de la niakele niasele siko bore ka fulu yo fazili boko naam ako wati bina NG bitoka na fijiri da ni safo ni nyanje ako ni murega mimble abida NG na wona ko karamogo be shelila bismillah NG na wona ko karamogo be shelila urudi do karamogo de isinga NG kono NG na ako NG ma ibado mimme ni ko ngbele yawa bismillah ne ya yenga urudi ngono ne de ne bilama ka urudi ni nyanve o awurudu be saka surusu urudi ala sanu ko ya be muralo de o jine to do de saka surusu ale ni sidare si tegelea badiri de bako ako NG bako blanda grinda la ko NG mogo ko ni be bara jabi de la o fitiri NG ilobe kanna aya NG la do boro abi urudi ke kama le abata ya aba blave collection chagi kama le abi bo mi ngala ma NG sigila era sigile ako NG mako jino ya fo ya ko ngakurafa NG ko nte bashiye ya kurafa kama le abi bo mi ngala ma de NG ye NG sigile yoro ni mina asina ngakura mene kama le NG yele maka murga jole soro yoro aya soro murga ese sabai bal tu siruna hayata dunya kama murga ese sabai flama dumo kele flama zali duje NG ko niye munye fi la yamutu fiha wala yahya danga to kafiri fima ibna ebi alatini muri ko wele la hawla wala quwwata ma don na la ma do murano ay ni mai fadiri ni bako ako NG ibolo da ko ka be kule muri ko ni kule ra jino bi bara biecha o ye na fulo bo bi ke fufala ke fuye NG fana yi mangu tabarigala tabadaga kala NG ko ngo ko abi bo bismillah na se e ko ni mo na ku ye furu ko ye na ma ya ka ko be ndoro na tadi alamo ne ala nana ni che domi ala na ta sigi okun tabarigala kuna ko flani ye de ka wuli ka jo korofo de fala le flani anga jimo tabarikala jeka ambafu kwani che murke ala ki serga ngani ajugala kama le ambi bitabla ya wati sera ni ala manga jonya joana dore aminyo ko soro ya tabarikala ka kuna funi wora di limano ma aga haram ni bitati kelenye wallahi ndo muriaro ndona muriaro nyanda edunga donga imandide ni donga ni mandide ye ni ajaire mandide ni ajaire mo worbe soro no fe bi soro ka befo ka be wala nyando ka fo limano ye ku ka be watu re